san wɔɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ marifatigiw bolo ni o ye groupe armé terroriste ye fɛn min ye nin sud-africain ye n'u b'a wele ko Grégo van den Veter ale labilala ka bɛn sibiridon ma décembre kalo tile 16 laginɛkaw fɛ yen nɔ tasuma wulila taji bilayɔrɔ dɔ la min kɛra ka bɛn ni tɛnɛndon in ma dugula nɛgɛ kaɲa 1 tɛmɛnen kɔfɛ ka dɔɔnin kɛ maa caman kɔni banala kibaruya min sɔrɔla ka bɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw yɔrɔ la Burkina Faso furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ale ye yɛlɛma kura don a ka gouvernement kɔnɔna la nin bɛna kɛ a tako 4nan ye a ka fanga tali kana bila sisan na balimaw aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan fila min bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye nin sud-africain ye n'u bɛ a wele ko Grégo van den Veter i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni labilala ka bɛn sibiridon ma ni o bɛnna décembre kalo tile 16 ma Grégo van den Veter yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa don maa min ni tɛgɛ kɛra ale la fɛn min ye Libi jamana kɔni na o kɛra ka bɛn novembre kalo waati ninnu na n'o bɛnna san 2017 waati ninnu ma i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu y'a minɛ olu de ye fɛn min ye jɛkulu min bɛ ni o ye marifatigiw ye groupe armé terroriste don n'u bɛ wele ko JENIM ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans i b'a ye k'a fɔ ko Grégo kɔni minɛlen kɔfɛ Libi jamana kan u ye fɛɛrɛ kɛ ka na ni a ye Mali kɔni dugukolo sanfɛla la fɛn min kɔni ye san 6 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Grégo van den Veter a kɔni ye siyɔrɔ jugu ani minɛko jugu ni nimatɔrɔ kɔni caman sɔrɔ fɛn min ye ni maa ninnu bolo maa minnu kɔni tun ye tɛgɛ d'a kan wa ko hali sen nɔfɛ fɛn min ye bombardement dɔ senfɛ ni o taara ka ɲɛsin fɛn min ye ni groupe armé terroriste ma o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye van den Veter ye fo a yɛrɛ banala o bombardement senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko van den Veter yɛrɛ ka bilali bɛna kɛ sababu ye Fasil Sɛbɛnba yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la k'a yira k'a fɔ ko o bɛna kɛ sababu ye ka nisɔndiyaba lase a ka denbaya ma fo ka taa se a ka jamana yɛrɛ ma sabula a bɛna kɛ sababu ye ka san 6 tɛmɛnen kɔfɛ ɲanimabolo kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka dansegin kɛ o la wa fɛn min kɔni ye van den Veter ka nin bilali min fana kɛra ko a bɛ kɛ sababu ye ka jigitugu ni hakilisigi caman di mɔgɔ minnu bɛ bolola halisa groupe armé terroriste bolo fo ka taa se u yɛrɛ somɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ ko donna nataw la u fana ka mɔgɔw walima minnu yɛrɛ bɛ bolola olu fana bɛna jigiya k'a fɔ ko u fana bɛna bila donna nataw la kibaruya filanan bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Laginɛ Conakry kan i b'a ye k'a fɔ ko nin tɛnɛndonya in ni o ye décembre kalo tile 18 ye fɛn min kɔni ye dugula nɛgɛ kaɲa 1 tɛmɛnen kɔfɛ ka dɔɔnin kɛ i b'a ye k'a fɔ ko mankan kɔni dɔ balila ka bɔ Kulum dugu kɔnɔna la ni o bɛ Porda yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko mankan in bɔlen kɔfɛ maaw kɛlen k'a bɔ waati min na o y'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye tasuma yelenba ye o bɛ ka bɔ fɛn min ye nin taji bilayɔrɔ in na ni o fana bɛ Porda la yen nɔ mɔgɔw nana faamuya k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji bilayɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ko tari kɔni filɛ ka nin minɛ i b'a ye k'a fɔ ko ja wuli ni boliboli kɔni cayara a yɔrɔ la kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye maa caman kɔni olu kɔni banala i b'a ye k'a fɔ o kibaruya sɔrɔla ka bɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ yɔrɔ la ni u b'o wele ko Mamadou Ba Sila ni ale ye chirurgien a bɛ baara kɛ hôpital la ni u bɛ o wele ko Donka ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka ca ni maa 10 kɔni bɔɲɔgɔnko ye maa minnu kɔni sera olu ka yɔrɔ la walasa ka taa kɛnɛya kɔni ɲini i b'a ye k'a fɔ ko o seereya kelen fana sɔrɔla ka bɔ dugudenw fana yɔrɔ la minnu y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɔni ko olu kɔni banala i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Laginɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ni o ye transition ɲɛmɔgɔ ye olu kɔni ye fɛn min kɔni ye communiqué kɔni kɛ ka kuma tasuma jeni kan k'a jira k'a fɔ ko tasuma kɔni ye Kalum kɔnɔna la tasuma kɔni ye taji bilayɔrɔ kɔni minɛ i b'a ye k'a fɔ ko u ye a jira k'a fɔ ko maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni olu ka baara kɔni tɛ kɛnɛya ye walima lakana kɔni ye ko olu bɛɛ lajɛlen ka to so wa ko fɛn min kɔni ye nin tɛnɛndonya in kɔni na ko ekɔliso minnu bɛ dugu in lamini na k'olu bɛɛ bɛna kɛ datugulen halisa communiqué min sɔrɔla ka bɔ Laginɛ ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la u ye kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ fɛn min kɔni ye tasuma bila nin taji bilayɔrɔ in kɔni na hali ni Fasil Sɛbɛnba kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taji bilayɔrɔ kɔni ye ko o ye yɔrɔ min ni ani tasuma kɔni man kan tɛ ka bila fan kelen fɛ sabula tasuma ma fɛn minnu don ni tasuma y'a minɛ ka ban a ka tiɲɛni fanga ka bon kojugu ka ɲɛsin adamadenw fo ka taa se bolofɛnw yɛrɛ fɛnɛ ma o hukumu de kɔnɔna la Fasil Sɛbɛnba y'a jira k'a fɔ ko a nafa ka bon kosɛbɛ mesures de sécurité minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tali kɛ taji bilayɔrɔ la ko k'olu labato kosɛbɛ sabula o bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ kisi nin n'a a ɲɔgɔnna kasara juguw ma a sabanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ Burkina Faso kan Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ye yɛlɛma don fɛn min ye a ka gouvernement kɔni kɔnɔna la yɛlɛma min ni o dɔ bɛ tali kɛ kosɛbɛ fɛn min ye Jean-Marie Karamɔgɔ Traoré ni ale tun ye ministre délégué chargé de la coopération régionale ye ale kɔni yɛlɛmara ka kɛ fɛn min ye ministre des affaires étrangères ye ale bilala fɛn min ye Olivier Ouramba ale bilala o place la sabula o ka baara kɔni dansegin kɛra o la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Stella Kaberé ale kɔni nommera ka kɛ ministre délégué chargé de la coopération régionale ye Yakuba Zabré ni ale tun ye directeur général des mines et des carrières ye ale nommera ka kɛ ministre de l'énergie des mines et des carrières ye ale bilala fɛn min ye Simon Pierre Boussim ale bilala o place la Jacques Sosten Dengara ale tun ye secrétaire général du gouvernement kɔnɔna la ale nommera ka kɛ ministre de l'éducation ye fɛn min ye ministre tɔ ninnu kɔni ye olu kɔni maaw kɔni ka poste kɔni bɛ a nɔ la i b'a k'a fɔ ko Mathias Traoré ni ale tun ye secrétaire général présidentiel la ale nommera ka kɛ secrétaire général du gouvernement ye
fatiri sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko nin remaniement kɔni nin bɛna kɛ atako 4nan ye fɛn min ye i bɛ ka fanga waati ni sisan cɛ ni o bɛnna fɛn min ye septembre kalo tile 30 ma san 2022 i bɛ k'a fɔ ko nin yɛlɛma bɛ ka kɛ waati kɔnɔna la waati min na lakanabaliya kɔni o ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ fo ka taa se politique mankan fɛnɛ o fɛnɛ bɛ ka kuma bɛ ka caya dɔɔni halisa kunnafoni okumu kɔnɔna la i b'a k'a fɔ ko chef d'état-major général des armées ale kɔni a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini k'a yira k'a fɔ ko Mali sɔrɔsiw ka cari Mali dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na wa Mali ka sariya ka boli dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko okumu kɔnɔna la ko nin tɛnɛndon ye décembre kalo tile 18 Mali sɔrɔsiw kɔni ye taama kura bolo da tuguni taama min bɛna kɛ sababu ye ka u kunda fɛn min ye Aguelok kan walasa ka taa tɛgɛ da o yɔrɔ fɛnɛ ka Kidali minɛlen kɔfɛ okumu kɔnɔna la chef d'état-major général des armées a ye wele bila population bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko mɔgɔw k'u hakili sigi ka u basigi sabula Mali sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɔnɔna la non seulement u bɛ fɛ ka dugukolo minɛ ka bila Mali sagoya la nka k'u ka baara fana bɛ boli population ka lakana fɛnɛ kan kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la ko sɔrɔsiw bɛ consigne min di population ka o consigne ninnu u ka a lamɛn u ka a bato fɛnɛ walasa baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo balima nin bɛ dase kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma